Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonné pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Vacances scolaires ni o ye denmisɛnw ka sɛgɛlafiɲɛbɔ waati ye ko ale ye waati basigilen denmisɛnw yɔrɔ nka kalanden somaw olu ni kamanagan bɛ ɲɔgɔn na wa ni kalo saba in ale ye waati ye denmisɛn dɔw bɛ wari ɲini baara dɔw sigi sen kan yalima ka baara dege dɔw kɛ Bokar SM Mayiga ale bɛna caman ɲɛfɔ an ye o ko la ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Musoya gundo yalima musoya fura olu ye furaw ye musow bɛ mun labaara yaasa ka diyaɲɛ sinsin u ka furuso kɔnɔna na o kama ko ni fura ninnu labaarali ko a kɔlɔlɔ dan tɛ kɛnɛya bunakun kan an da bɛna se o ma an ka kunnafoniya ninnu na. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi araba ye juillet kalo tile 8 san 2025 an bɛna mun walawala aw ye sisan da in na o kama an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Adama Sebe sugandili la ka se ka aw kunnafoniya. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na vacances scolaires ale kɔni daminɛna ni waati na Bamakɔ dugu kɔnɔna na denmisɛnw ka fara sifinnamaw kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ sɛgɛlafiɲɛbɔw la ni waati na a gɛlɛya ye min ye ni maa bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ ɲininka min na o de ye denmisɛnw bɛna mun de kɛ vacances kɔnɔna na dɔw bɛ baaraw kɛ dɔw bɛ baaradegew kɛ dɔw yɛrɛ ta ye cimisɛnw ye wa dɔw yɛrɛ ta ye sɛgɛlafiɲɛbɔw ye ka se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ nin ko ninnu na Bokar SM Mayiga ale ye wulikajɔw kɛ a ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Vacances scolaires ni ale ye congéba ye n'a bɛ t'i jɔ kalo saba bɔɲɔgɔnko la ale kɔni bɛ senna ni waati na Mali la o kama kalanden somaw ka taa fara kalandenw yɛrɛ ka olu ye maaw ye mun kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ hakili munumunu na cogo min na baarabolo kuraw bɛ se ka sigi sen kan yaasa ka denmisɛnw kisi yaalalankolon ma ni dutigikɛ in ale kɛlen don k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale ye wulikajɔw sigi sen kan yaasa a ka denmisɛnw ka vacances ka se ka ɲɛ u bolo. Ni lɔgɔli bilara ne ka denmisɛn minnu bɛ ne bolo minnu ka dɔgɔ an bɛ sagaw ni baw d'u ma u b'u gɛn carré kɔnɔna ni soforokun na bon ni minnu ka kuma ne yɛrɛ ka baara ye peinture de m'u ta ka na n'u ye bolo chantier la u bɛ peinture kalan n'u sera so kɔnɔ le soir wula fɛ taa madrasaso dɔ b'an kɛrɛfɛ u taa kuranɛ kalan ye pour apprendre ka silamɛya taabolo ɲuman kalan quoi c'est tout c'est ce que ne o de ye ne ka denmisɛnninw taabolo ye quoi bon o se t'an ɲɛ k'an denmisɛnninw bila ka taa voyage la on n'a pas ces moyens sans moyens. Sifinnamaw yɔrɔ ka wuli kajɔw kɛ ka se ka kalankuraw kɛ yalima ka baarabolo kura dɔw kɛ min b'u kisi dukɔnɔ sigi ma ten gansan o ye olu ka hamina ye. Vacances kɔnɔna la ne tɛ baara foyi kɛ ne bɛ to so ten tɔ dɔrɔn ɲinan cɛ a ŋaniya bɛ n kɔnɔ ka baara dɔ kɛ n ye baara sɔrɔ ka kɛ n ye restaurant baara sɔrɔ ou bien supermarché dans la caisse o ka ɲi famille. Bon, ne ne tɛ taa école la activité yɛrɛ tun tɛ ne bolo ne tun bɛ obligé ka to so ten tɔ mais vu que stage bɛ yen je suis même contente par rapport à ça parce que n na se ka stage kɛ o b'a to n tɛ to so ten tɔ sans rien faire. Bamakɔ kalanyɔrɔ dɔw bɛ yen mun bɛ kalanbolow kɔni boloda n'a bɛ tali kɛ activité sportive la nka kuma caman na dutigi caman bɛ yen mun kɔni tɛ o yɔrɔ ninnu lasɔrɔ yalima o tɛ a kibaruyaw kalama o de bɛ kɛ sababu ye vacances ale waati denmisɛnninw caman bɛ to gɛlɛyaw kɔnɔna na. Vacances scolaires
n'o ye lakɔlidenw ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ wagati ye ko ale kan ka kɛ kalan wagati wɛrɛ ye ka ɲɛsi adamadenya ɲɛtaga ma. Wagati fɛnɛ don kalandenw masaw bɛ se ka denmisɛnw ɲɛsi baarabolo wɛrɛ ma. Sani kalanta nata cɛ maa caman kɔni kɛlen don ka wulikajɔw sigi sen kan ni u yɛrɛ seko n'u damayira ye yaasa denmisɛnw kana to ten kɛnɛma k'a sɔrɔ u tɛ fosi la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kalan dan tɛ lakɔliso kɔnɔna ye k'a sababu kɛ vakansi waati ale bɛ se ka kɛ waati ye denmisɛnw bɛ se ka ko wɛrɛw kalan min ka ɲi u ka siniɲɛsigi ma. Kunnafoni nasira wɛrɛ la dɔw ka jateba tɛ a ka dɔw yɛrɛ t'a dɔn Liane Goyini ni o ye zaban ye. Ale ye yiriden min ma ka di kosɛbɛ wa a carilen don Mali forokɔnɔnaw de la kosɛbɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ zaban ale ye fɛn ye min kɔni ma ka di denmisɛnnamaw yɔrɔ kosɛbɛ nin waati na hali maakɔrɔbaw yɛrɛ. Ko nka zaban ale dun ni damatɛmɛ kojugu k'a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw ye. Zayide Zubo ye ale ye wulikajɔ kɛ a ye mun sɔrɔ a ko la Mamadu Jalo ale b'o lakali an ye. Zaban ale bɛ sɔrɔ an ka jamana foro kɔnɔnaw la ani togodaw la. A bɛ bɔ samiya dondaw la. An bɛ wagati min ko sisan nɔ nin y'a kuma ye. Nanzarakan na a bɛ wele Liane Goyini. Nafa caman o bɛ zaban na i n'a fɔ maakɔrɔw b'a fɔ cogoya min na. Furakɛlinan don. Zaban nafa ka bon kosɛbɛ. A bɛ bana caman ni kɛlɛ ka bɔ mɔgɔ farikolo la i n'a fɔ kɔnɔnabanaw. Kɔnɔja b'o la, sumaya b'o la, wa ni b'i kɔnɔ ye fɛnɛ a bɛ mɔgɔ kisi ka bɔ ko caman na. K'an to denmisɛnniya la an kun b'a ni bugurijɛ de dun nka machine ko min donnen filɛ sisan taw la sisan o de y'a banamayɔrɔ ye. Ani fɛnɛ a bɛ kɛ sababu ye ni ka kɛnɛya ni k'o jidi farikolo la. Vitamine b'a la surtout vitamine C o nafa ye ka cellule minnu b'an dɛmɛ ka bana kɛlɛ ka olu renforcer ani k'u ka production k'o kɛ. Riche en fibre o fibre ninnu bɛ mɔgɔ dɛmɛ digestion na dumuni bayɛlɛmali ani ka mɔgɔ dɛmɛ i ka taux de diabète o stabiliser. Calcium b'a la, fer b'a la, potassium b'a la, magnésium b'a la. Olu ka ɲi nɔ mɔgɔ kolo ma. O b'a to i kolo kariteja. Feerekɛlaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min ko sisan nɔ olu bɛ ka se k'u ka musakaw sɔrɔ a la hali n'o y'a sɔrɔ wagati bɛ a bɔ kuma la i n'a fɔ samiya dondaw. Wagati de b'a la bɛ sɔrɔ wagati bɛɛ zama ko yɛrɛ bɛ dun a lɔgɔjɔlaw bɛ n'a di ma de b'a sɔrɔ. Naani bɛ yen saba mugan bɛ yen duuru mugan bɛ yen. Hali n'o y'a sɔrɔ zaban a dundala ka di wa nafa caman b'a la a ka kan an ka jateminɛ kɛ i n'a fɔ kɛfɛn minnu bɛ k'a la n'o bɛ tali kɛ kɔgɔ sukaro ani kɔgɔmafɛn wɛrɛw la olu bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye zaban ni ka dɔ bɔ a nafa la. N'i bɛ a dun i bɛ se ka sukaro dɔgɔya la pour que ka nafa caman sɔrɔ a la. Kumunen don a bɛ se ka furudimi lase mɔgɔ ma et puis dumuni bayɛlɛma yɔrɔ la fɛnɛ a bɛ se ka problème lase yen yɔrɔ ma. Diabète bɛ mɔgɔ minnu la minnu ni olu b'a fɔ k'u b'a sukaroman dun kan k'o éviter. An bolokɔrɔfɛn don wa an ka jamana yiriden don min dundala ka di maaw da. Zaban kɔni ka di kosɛbɛ ne ye wari sɔrɔ dɔrɔn ne bɛ taa san. Kuma dɔ la n bɛ sukaro k'a la kuma dɔ la n bɛ machine k'a la kuma dɔ la fɛnɛ n b'a kɛ zaban. Zaban ale bɛ bayɛlɛma ka kɛ fɛn caman ye dɔw b'a kɛ minfɛnw ye sirow fo ka taa se confiturew ma wa o bɛ kɛ sababu ye ka se ka a marali ni k'o nɔgɔya ani fɛnɛ ka ɲɛda kura di zaban ma. Ayiwa nin de bɛ taa ni an ye kɛnɛya bunakun kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ musoya fura olu ye furaw ye mun bɛ feere gundo la sugu kɔnɔnaw la ale ni réseau sanfɛlaw la wa furaw don mun dabɔlen don ka se ka diyaɲɛ ale ni sanga sinsin furuso kɔnɔna na ko nin fura ninnu a kɔlɔlɔntan tɛ kɛnɛya bunakun kan yaasa ka faamuyali caman sɔrɔ Ayisata Ba ale ye wulikajɔw kɛ a ye minnu sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Musow ka gundomisɛnninw ka ca ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ furuso kɔnɔ ka fara babi ani geniw kan fɛn kura caman de bɛ u bolo sisan nɔ minnu yɛrɛ makadiw ye kosɛbɛ mugumaw jimaw furakisɛmaw o n'a a ɲɔgɔnna caman u yɛrɛ ka fɔ la ko ni fɛn ninnu bɛ muso suma diya ni ka a kɛnɛya o de kama a jagokɛlaw olu kɔni ka sugu sɛbɛkɔrɔ ka di nin waati in na. A bɛ san yɛrɛ ni mɔgɔ min k'a tɛ san nkalon don parce que an fɛn bɛɛ b'a la. A kɛbaga de cayara bi filɛ ne ka musokɔrɔba bɛ na ka ca san 50 ne yɛrɛ bi yan mɔgɔ tan ni san 18 don ɲɔgɔn na cɔgɔmuguw bi yan pati saganaw bɛ yan liptɔnw bi yan a miɛlamaw bɛ yen a qualité a ka ca introduitaw fana b'a la bɛɛ n'i ka gudu Mali yɛrɛ b'a jɔyɔrɔ yɛrɛ fin fura yɛrɛ la kosɛbɛ traditionnel ninnu bɛɛ ye Mali ta ye. Hali n'o y'a sɔrɔ u t'a dɔn fɛn min bɛ nin fura ninnu kɔnɔ bibi na muso caman de bɛ nin fura ninnu san nka an kɔni ka mikro la u si ma jɔ a la. N y'a ye
arrière-parents jusqu'au jour d'aujourd'hui. Avec Willy, Camille, Mbo de Douala, avec Fian Kono, avec Sarla. Donc, place d'état au niveau, ça c'est autre chose. Bon, on ne sait pas comment on quoi. Ne moumi, babi, ani geni, ne bomi, ani beli futi ko nyangama ne bomi. Ni ami abi bazin sanuya. Abi kono nogo boela, abi kono ni kono be dimini ami aba kan kono sula fana abi dima ibami. Kɛnɛya ta fan fɛ dɔgɔtɔrɔw ye a yira k'a fɔ ko banamisɛnnin caman de bɛ sɔrɔ ka sabu kɛ ni musow ka ni secret de femme ninnu ye i n'a fɔ lɛminɛnpo banbali. Fura fɛn bɛ ta min bɛ mɔsɔnni kɛ u bɛ maaya diya na fɛn ninnu a caman bɛ yen a bɛ na ni infection banbali ye muso la o infection banbali o yɛrɛ bɛ na ni dimi ye dilan na tuguni parce que ne y'o ye ni infection bɛ e la hali ni ye fura ta k'i yɛrɛ muso ni cɛ magara i la dɔrɔn dimi de bɛ wuli. O infection fana n'u ma furakɛ o bɛ se ka na jouer muso ka denko fana kan tuguni parce que a bɛna ni trompe boucheli dɔw la donc a bɛ se ka denko gɛlɛya donc bɛ min fɔ ɲɛna k'u kɔlɔsi ni fura ninnu na ni tɔɔrɔ bɛ u la u ka na dɔgɔtɔrɔso la ka lajɛ ni min de don o de ka fisa ka fura san i fɛ. Kɔlɔlɔba de bɛ musow ka ni secret de femme ninnu tali la u kan u bɛ muso ka musoya don galama la ni k'a ka denko gɛlɛya. Kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruyaw la ka u ladɔnniya k'a fɔ CAN Maroc 2025 ni o ye CAN féminine ye n'ale kun kan ka sigi sen kan 2024 Mali samatasigɛ musomanw olu bɛ kɛnɛ ka olu ni Gana jamana kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ juillet kalo tile 11 ni ɲɔgɔnbɛn in bɛna kɛ sababu ye ni Mali ye sebaya sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye Mali bɛ taa i yɛrɛ sɔrɔ quart de finale kɛnɛ kan anw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen Kajatu Bagayogo ale bɛ Marokaw fɛ a ye mun sɔrɔ a kow la an ka jɛ k'an ɲɛmadaw kan. Farafina wani ka kɛnɛ an balako ta fanfɛla la sa n'a baaraw bɛ kɛra Marokaw fɛ yen san 2025 kɔnɔna na sa nka n'a bɛ f'a ma ko CAN féminine Maroc 2024 sa bogo fɔlɔ hukumu kɔnɔ Mali kɔni ye sebaga ɲɛnama sɔrɔ Tanzanie ka kelen ani Kanangolo o de tɛmɛnen kɔ bogo filanan dolantan hukumu kɔnɔ sa Mohamed Salum Hussein an ka musolakaw kɔni kɛlen don k'a jira k'a fɔ k'u bɛn'u seko n'u damara bɛɛ kɛ cogo min na u bɛ se ka taga sebaga ɲini dolantan kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ k'a tɛna kɛ baara nɔgɔ ye nka u fana labɛnnen don kosɛbɛ ka Gana kɔni n'ale yɛrɛ buruna bogo fɔlɔ la Afrique du Sud ɲɛkɔrɔ. Match an y'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen an b'a dɔn a tun ma nɔgɔn mais n'an farala ɲɔgɔn kan comme u b'a fɔ cogoya min na bolodenkɔni kelen o tɛ bɛlɛ ta. Degeni karamɔgɔ ka fɔ la basigi ani danaya bɛ se ka kɛ sababu ye ka sebagaya sɔrɔ ka di Mali ma. Gana équipe fana an bɛ ɲɔgɔn dɔn aw yɛrɛ bɛ dɔ kalama la en 2018 an de y'u éliminer u yɛrɛ bara donc o b'u kɔnɔ u n'o fana bɛ na mais an ka force bɛ na kɛ mun ye parce que u perdira donc u bɛ kɛ ko cogo bɛɛ la ka se ka au moins k'a fɔ k'u bɛ se ka u ka se ka kuru saba ta an kan donc an kɔni an bɛna kɛ an bɛna récupération ɲuman kɛ ka se k'o match fana daminɛ ka se ka kuru sɔrɔ o kɔnɔna na. An bɛ don min na ko bi ni Mali yɛrɛ ye sebaga fɔlɔ sɔrɔ a ka bogo fɔlɔ dolantan n'o kɛra sababu ye ka kuru saba sɔrɔ ka bila a ka balan kɔnɔ ni Mali kɔni se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka ɲɛ Gana dolantan hukumu kɔnɔ sa o bɛ kɛ sababu ye ka Mali musolakaw kɛ k'u ka tige sɔrɔ ka taa quart de finale kɛnɛ kan o yɛrɛ bɛ kɛ hakilisigi ye ka d'a kan bogo sabanan dolantan hukumu kɔnɔ Mali ale ni Afrique du Sud bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ n'an bɛ wagati min na ko sisan jɔnjɔn b'ale yɛrɛ de bolo. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaya di an ka samatasigɛ musomanw ma. Ni waati na an bɛ taa jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na min ye k'a dɔn k'a fɔ Ayisata Ba ye ale ye wulikajɔw kɛ a ye mun sɔrɔ o ko la Mamadu Jalo ale b'o lakali an ye an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. L'Amérique jamana ɲɛma Donald Trump a ye laseli dɔw kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw fɛ n'o de bɛ tali kɛ a kun ye gafe mun ci jamana 14 bɔɲɔnko ma n'o bɛ tali kɛ droit de douane o sarali la ko baaraw bɛna daminɛ uti kalo o tile fɔlɔ nin lase ninnu kɛra a ka bɔlɔlɔsiraw fɛ nin waleya in bɛ tali kɛ Donald Trump ka laɲini dɔw la wagati min na a kɛra jamana ɲɛma ye janvier kalo tɛmɛlen na walasa fɛn min ye ka se ka sɔrɔ yiriwa feere ani sanni sira fɛ. Ɲɔgɔn ye kunkuru o bolodala l'Amérique jamana ɲɛma fɛ n'o ye Donald Trump ye ani farafina jamana 5 maa ɲɛmaw fɛ nin lajɛ in bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye fɔlɔ la min baaraw bɛ sen na Washington ale jamana kɔnɔ ka daminɛ juillet kalo tile 9 ka taa bila a tile 11 na nin ɲɔgɔn ye min bolodalen filɛ Amérique jamana ani ni jamana ɲɛma 5 fɛ a bɛ tali kɛ walasa u bɛ se ka hakilina falefalaw kɛ sanni feere bɛ se ka yiriwa nin jamana ninnu ni l'Amérique jamana cɛ cogo min na fo ka taa se nafasɔrɔ sira wɛrɛw ma o kɔfɛ lakana kumaw olu fɔra nin ɲɔgɔnnajɛ in senfɛ
Espagne kaw fe no fanga ɲini kulum be no n'a bɛ wele parti d'extrême droite espagnol Vox olu ye laseke min bɛ tali kɛ walasa maa minnu bɛ no n'olu ye tunganankɛw ye ka se k'u gɛn ni ka segi u ka jamanaw la. Ni laɲini ninnu kɛra ni parti kofɔlen fɛ u ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ n'o bɛ tali kɛ tungaranke kura minnu bɛ yen fo ka taa se maa minnu bɛ yen no ni papiye b'u bolo ni k'u bɛɛ lajɛlen gɛn ka d'a kan u t'a fɛ Espagne jamana a jamanadenw ka caya ni maa wɛrɛw ye ka sɔrɔ minnu tɛ Espagnolw ye. O lase ninnu kɔfɛ fɛn bɛ tali kɛ fanga ɲinikulu wɛrɛ minnu bɛ Espagne jamana kɔnɔ n'a bɛ wele parti principal d'opposition fo ka taa se parti populaire ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin hakilina in a tɛ se ka kɔkɔrɔma don ka d'a kan olu fɛla tɛ. Faransi jamana kɔnɔna la sifinnaka dɔw bɛ yen nɔ ale kɔni ye wulikajɔ baara dɔw sabati ka maa caman ni k'olu ni kisi ni maa kofɔlen a yɛrɛ tɔgɔ de ye Fuseyinu Sise i n'a fɔ jaw b'a jira cogo min na denbaya caman ni k'olu ni kisi tasuma dɔ wulilen kɔfɛ o baara ninnu kɛra sababu ye ni maaw y'a jata k'a bila bɔlɔlɔsiraw kan Faransi jamana kɔnɔ jɔnjɔndi bɛna k'a ma k'a jira k'a fɔ a ye wulikajɔ min sabati a bɛnna Faransi jamana ma. Ayiwa nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a lajɛliko ɲuman na. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.